I b'olu fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka n'a don kolon kɔnɔ k'a susu k'a mugu bɔ. Karamɔgɔkɛ den, b'a ɲini fɛ i ka to k'a dɔɔni ko sufɛ mɔgɔw dalen. Sufɛ mɔgɔ. Diɲɛ don o don, ni adamaden tora ka nin ko diɲɛ don o don sufɛ adamaden mɔgɔw dalen, c'est à dire i tun bɛ jɔyɔrɔ min na, o tɛ, i mago bɛ jɔyɔrɔ min na, i bɛ tɛmɛ a kan. Oui, taa kana t'a la. N ko o nɛrɛ kelen in feere, ni sanubɔla y'a sɔrɔ ka nɛrɛ feere ni jun feere fara ɲɔgɔn kan, yiri dɔ bɛ ko sunsunfin. Sunsunfin. Ni sanubɔla ye nɛrɛ feere sɔrɔ ka ni jun feere fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka sunsunfin ladɔn ɲini k'o k'a la, han, sanubɔla m'a ɲini fɛ k'a kɛ Ala kama, i ka sanumugu dɔɔni ni warijɛmugu dɔɔni kɛ nin na, i k'a kɛ bidon kɔnɔ, i ka ji k'a kɛ ka to k'a mun, i ka taa i ka sanu baarakɛyɔrɔ la. Diɲɛ don o don, Ala bɛ dayɛlɛli kura k'i ye, i ma sigi ni min ye. Karamɔgɔ. An ka taa. Aa, nin ye koba ye. Ok, hali bi an bɛ taa ɲɛfɛ k'i ko diya ɲɔgɔn ye, parce que n'i y'a mɛn ko sanni bɛ kɛ, yala i ko ka di mɔgɔw ye. An bɛ o yɔrɔ na, an bɛ mandiya ta k'i ko diya mɔgɔw yɛrɛ ye bi. N'i bɔra cɛw ko i bɔra, n'i bɔra musow ko i bɔra, karamɔgɔ. Yiri saba ladɔn. Yiri saba ladɔn. Awɔ, cɛw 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 fara muso kan, baarakɛla fara baarakɛbali kan, n'i y'a kɛ, i kɔni bɛ ko diya mɔgɔ ye hali n'a ko ma taa ɲɛ. Awɔ, parce que dɔ bɛ yen, ale dalen don k'a bɛɛ ka d'ale ma. Ɔ, ni a bɛɛ dir'e ma, min cɛsirilen don dun, n'i ye fɛnkɛ, a tɔgɔ ye di, bana ladɔn sɔrɔ. Bana ladɔn. Awɔ, n'i ye bana ladɔn sɔrɔ, ka sana ladɔn sɔrɔ, ka ngunjɛ ladɔn sɔrɔ, ka na ninnu ɲagami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a kɛ bidon kɔnɔ ka ji k'a kan ka to k'a mun i fari la, nin tɛ kali Ala la, mɛ ni tile 9 k'a kan, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye, siga t'a la. Oui. Kanu kɔni sira fɛ, mɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ sugu la, ni sanni tɛ yen fiyewu, n'u b'a fɛ sanni yɛrɛ yɛrɛ ka na, a f'u ɲɛna k'u k'a kɛ Ala ka mɔgɔ sugu wolonfila ɲama ɲama ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, ka barakanden k'a la, k'a kɛ kolon kɔnɔ k'a susu, ka to ka a wusu sɔgɔma o sɔgɔma, diɲɛ don o don. Ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kelen kɛ, a ka sɔrɔ bonya n'olu bɛɛ ta ye ka taa fɛ. An ka taa. Sisan i bɛ taa sɔrɔ commerçant dɔw fana bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ se tun b'a ye, nafolo tun b'a ye, nafolo banna ka tiɲɛ, a ma tiɲɛ cogo ɲuman na. I sera yɔrɔ de ma sisan, yɔrɔ min ni a bɛ karamɔgɔ, kalanden, setigi, faama, n'a b'a sɛgɛn, koko kura wuli ka di ka tɛmɛ koko kɔrɔ binni kan. Aa karamɔgɔ, ale kosɔn ɲininka o. E ko ma nɔgɔ dɛ. Faama bɔ n'a place la ka tila k'a lasegin, o ma nɔgɔ dɛ. I ka fantan kɛ faama ye, o ka nɔgɔ i ka faama jiginnen layɛlɛ. N bɛ ka sɛbɛn de f'i ye, o ma nɔgɔ dɛ. Awɔ, coup d'état kɛ ni président na k'a jigin, o yɛlɛ man di tun dɛ. Ka tila k'a ye sɛgɛn ka na yɛlɛ. Aa karamɔgɔ, ni dɔnni tɛ. N bɛna fɛn dɔ f'i ye. Nafolotigi mana bin cogo o cogo, nɛrɛ feere, awɔ, nɛrɛ feere min bɛ n'a ye, nɛrɛ feere, karamɔgɔkɛ de ala mɛn dɛ. Ni nɛrɛ feerela sisan, ni nɛrɛ den den, ni nɛrɛ feerela, ni feere in binna, i tɛ taa kara ba la dɛ, i bɛ taa ba kɔrɔ. N'i ye min sɔrɔ, ni jun feerela, ni jun feere min binna, i bɛ taa olu fila de ta k'olu fara ɲɔgɔn kan. Sabu ni jun yɛrɛ feere, jun feere couleur ka ɲi. N'i ye nɛrɛ feere, nɛrɛ feere couleur ka ɲi, mɛ dɛsɛ de b'a to u bɛ bin. Ni nɛrɛ feere ta nɛrɛsun duguma, ka jun feere ta jun feere junsun duguma, ka sɔrɔ ka taa n'a ye kaburudo la, ɲɛma min ka bon kosɛbɛ, n'a ɲɛma ye den kɛ, i b'o, n'a ɲɛma ye ladɔn kɛ, i b'o ɲɛma ladɔn fara nin yiri fila in feere kan. Nin waati in na, an to ka émission dɔ kɛ Abidjan, an kumana cɛya problème kan. Émission dɔ la, i y'a ye ko cɛya problème tɛ musow la, k'a bɛ cɛw de la. An karamɔgɔ, an bilen, an bɛ segin o kan. Ne ko n k'a ka ca, n ko a fanba bɛɛ bɛ musow de la. Parce que i b'a dɔn, bana dɔ bɛ yen, n'a bɛ muso la, a tɛ se ka foyi k'a la. Mɛ n'a ye cɛ sɔrɔ dɔrɔn, a bɛ problème las'a ma. Awɔ, donc i ɲɛ bɔ nɛrɛ kelen kelen na, ni nɛrɛ fara sɔrɔ, nɛrɛ fara kɛnɛ kɛnɛ, ani sama nɛrɛ fara kɛnɛ kɛnɛ, ani diliki fara kɛnɛ kɛnɛ, ka sɔrɔ ka n'a fara wo fara kan k'a kɛ daga kɔnɔ, ka saɲɔ koji ɲini. Ni muso ye saɲɔ susu kolon na, k'o koji ɲini k'o d'a kan, karamɔgɔkɛ de b'a ɲini fɛ Ala kama, to k'a dɔɔni min sɔgɔma ni wula, i bɛ taa lahara, ni cɛya bana tɛ ɲɔgɔn ye. Mɛ cɛ de tɛ se ka kɛ cɛ ni muso tɛ, parce que cɛ tɛna forme na ni muso tɛ. I y'a dɔn, dusukasi waralen bɛ cɛ o cɛ la, ne b'o fɔ k'o caya quoi. Parce que ne b'a ye mɔgɔ caman bɛna ko cɛya bana b'a la, ne b'a ye kunkolo de kɛ n'o k'a sɛgɛn, kunkolo de bɛ k'a sɛgɛn. Ni kunkolo ye cɛ sɛgɛn dɔrɔn, i tɛ se ka kɛ forme na. Ala k'an dɛmɛ. A b'o cɛya la. Bon, muso dɔrɔn tɛ se k'o kɛ. Cɛ ka ɲinifɛn camanba de bɛ yen minnu bɛ se ka nin las'a ma. E b'a fɛ k'i ka du ta, i dɛsɛlen don i ka du kɔrɔ, problème camanba de bɛ i t'a fɛ famille ka maloya, i t'a fɛ famille ka jigin i la, o problème bɛɛ bɛ yen. Ala k'an dɛmɛ. Ok karamɔgɔ. Ila an bɛ sigi limɔgɔw kan dɛ, parce que mɔgɔw mako b'a la nin waati in na. Mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ karamɔgɔ ka limɔgɔ la, an y'a fɔ a ɲɛna, a bɛ kɔrɔbɔ nin waati in na. Mais a ka numéro 07 05 60 45 06, 07 05 60 45 06. A numéro filanan 07 05 77 43 40. Adama Lalabi, nin waati na a bɛ kɔrɔ wa. N'i mako b'a la don, i bɛ wuli ka na Awsabugu, o ko yɔrɔ ma ko Kayu. N'i sera Kayu la, i bɛ telen fara yɛrɛ bɛ sira min kan dɛ, n'i bɛ yɛlɛ o fara kan, garaba feere yɔrɔ yɛrɛ bɛ Carrefour la yen. I bɛ fara ka don droite fɛ, i bɛ lu compter, lu kelen, lu fila, lu saba, lu naaninan, i bɛ don yen. N'i donna yen, yirisun fila yɛrɛ bɛ lu da la, nɛgɛ poto yɛrɛ dɔ bɛ yen. N'i sera yen dɔrɔn, Adama Lalabi a bɛ sɔrɔ yen. Nin waati in na an bɛ yan, a bɛ kɔrɔbɔ yan, an bɛ direct la nin waati in na. Mais Adama Lalabi, parce que ko fɛn bɛɛ n'a don kan de, waati bɛɛ an tɛ ɲina k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna, n'i bɛ na Adama Lalabi fɛ, i ka ɲi ka mun de labɛn? N'i nana, n'i sera, i bɛ carte ta. Carte ye 1400. 1400. N'i y'o sara, n'i ta ye kalan ye, i b'a fɔ aa, ne nakun ye kalan ye. N'i b'a fɛ ne yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye, i ne bɛ ɲɔgɔn ye, an bɛ min la, n'i b'a fɛ k'o fɔ, i b'o fɔ ye. Ni bɛ se ka min dilan a la, n b'o f'i ye. Ni tɛ se ka min dilan a la, an bɛ sira di ɲɔgɔn ma. Bɛ ɲɔgɔn labila. I y'a faamuya? Kosɛbɛ. Mais n'i jija, n'i nana, i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye, carte ta. Carte ta. E mana kɛ sigida la, ni tɔn b'i bolo, ne Adama bɛ don tɔn na, n ko ne b'i ka tɔn sariya labato. Donc n'i fana bɛ don ka tɔn na, n ka tɔn sariya labato. N'i t'a labato, an kana jɛ. A banna. Ne ka ne mago ma jɔ i la. 1400. Cɛ, ne mago ma jɔ dɔnkilidala la k'i ka tɔgɔ di ne ma. Dɔnkilidala, parce que u bɛ cɛ ka na n ma, n ye zikiridala de ye, n ye artiste de ye, n ye jeli de ye. Cɛ, karamɔgɔkɛ de ye, an ka ɲɔgɔn faamuya quoi. An bɔra o waati la dɛ. Wala, an ka ɲɔgɔn faamuya. Ne yɛrɛ ye jeli de ye, ne ye zikiridala de ye, wa ne ye dɔnkilidala de ye. A banna. Donc n'i nana, n'i ma carte ta, i ti don ne kan. A tɛ ɲɔgɔn ye. Oui, ni fana mako jɔra, ni ko n bɛ t'i ka so, sariya min ka di, o sigi n kan. En tout cas, a bɛ ten. Voilà. E mako b'a tigi de la. Kɛlɛ t'a la, wɔyɔ t'a la. I kana i yɛrɛ fisaya ni. Ok, nin waati in na, an bɛna Adama Lalabi ko nin waati n'a sɛgɛn nin client fana bɛ k'a kɔnɔ, donc an tɛna taa n'a ye yan fɛ, donc an bɛna bi ta bila la.